Merci Penzi. Quand on a la main. Bi ambe kena nga wode kini niga jamana kono ko chamambe ni watina wuli ga jo chamambe ina fo marshu ni unyo na wora fin chaman do no la ina fo ko sa ina fene maru ka journal ni arasbachka ka o fene borala oni konu be rebe ba do i don do ko sobe atina ta et me ni konu na. OK, Daniel Jarani yani on commencer en tu vidéo de comme ça. Tellement que j'ai le cœur serré que sans se rendre compte, sans se vraiment tellement que il y a acquis civilité dans un tableau là, j'ai dit du n'importe quoi. Et maintenant, à mon rectifier fort, les émissions que interview que Ali Yare, une interview que ni Massasuni interview que ni Boraka marché. Kaira Mali Bella, Mali Kuna, Kaira, Dien Bella, Penzi Binorila. Je pense que au Mali aussi là. Il y a posture que il y a des pages sans fait. Kaira Mali Bella, Penzi Binorila. Mais tellement que Kounou, j'avais le cœur serré que méga yéga. Mon chama, bon, à une vidéo d'obla, heureusement, mon chama vidéo yé, heureusement. Mais vidéo yé qu'on a là, on a kéra mo, quel est à quelqu'un, on a une fois tiré, combien de Penzi Frida, comment qu'on a là. Donc, fili de so, sinon, mon cas, dormez qu'elle tenait comment qu'a fait, c'est qu'a formé, oui, la wall m'a non là. Mon chi, ne mon côté, mon chi, qu'a dormé là, face au là. Parce que face au est en les Congo. Donc, n'a pas voir mon caquet avec l'avant en corps. Donc, en réalité, petit m'a dormé qu'elle ne mon chi là. Ni posture que ni femme sous bec, un marché que mali béa en bourra marché caïra, tiens bella, ni maloué émission que maloué ni banmenu. Une émission qui qu'on a là, anya ira la fo, amenori là. Donc, principe nord là, ni il faut dire mais jamana tableau kama, comme ananaye, depuis qu'on a signé un problème minimum qu'on a là. Wanya ou la ke mali qu'on a là, avec mon restaurant, donc nous là, ni bolé de là, ni bolé de là. N'allez pas nanaye ka fo, ali kuma galene ma kum, ali kunso ali kuma galene ma, tellement que j'avais le cœur serré. Et aurait il faut abala page donc il faut crier le cœur. Donc du coup Amadou Babou Konnala Babou Minuna Anye Minu for Doy Konnala Boraka Ningali Minuke donc Ningali na ne connaissant le Penzi Stranelo Njorleno Malikola Ningo Stranelo Njorleno Malikola parce que fait une fora maman fratia Benin Rasé. Parce que l'aïni est moulé, voilà ça, Africain ou Kablan, Africain ou Maman Kaouli, Africain ou Kadjamana ou Komo. Diamo Kakla, Adjamana ou Kanaouli Kablan, on a un élément au Kélé, Kama Bouti, Diamo Kakla qui s'y gana Jakailama. L'aïni est moulé. Donc, non, cela, que l'aïni Douma, Koke, Anna, finalement, on va se retrouver dans un grand trou. Donc, Nega, cri de cœur, Malé ou Kardon Kafo, Amrona, Inaphobie, Amogoté. Nous tala nous comme à côté marfa tala nous comme à côté nous brujali là amérou na fobi déjà awrega la teka fo amboraga obligatoire nous kunde dore wala sa anga seka ben anga seka bulu no mama le on kasika ka fo obligatoire nous et anga na ka fo maruga journal oui maru tiré balla mangene avec docteur Soula amet go ke ala ka no ake malu ala ka toro do ya on retara ka ta malu laje mo mi bora ici boy kono ko ka ta malu laje ka ici ka mouvement ke tout ça au fait là la photo ni ko ane be wila wala mo ay familiarité de toute façon ni ko kera i dégoûté na ni tien na te fembe dégoûté c'est comme fembe la c'est à madina donc du coup kaira mala na ka fo amérom na phobie nega kuma basé oui non tellement que tu me fais quand insister au rôle de quand kaira wala ka fo kuma basé oui non mais kuma basé et wala ya minu tale no ka yeshi africain ou surtout malien ou wala sa ka bla no na anga se ka wuli ka tienu ke anga se ka anga da mo ka se ka no buruja anga da mo ka se ka marfa ou ta no kama parce que moi ba ka gara chumna ni mo ko mo wala ka marfa ou ta ka fo bon amena on va se protéger parce que déjà insécurité de jamana
marifa cira malu la donc maintenant il faut an ka marifa di malu ma il faut que anw yɛrɛ fana ka marifaw ta walasa a sera malu ma cogo min na a kana s'anw ma o cogoya kelen na autorités fana ka wuli bon maintenant marifa b'u bolo maintenant an k'u kunbɛnni de an k'u kunbɛnni de o bɛna nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan finalement o bɛna laban mun de la ne hakili la a bɛ laban guerre civile de la civiliw mana marifa ta ɲɔgɔn kama bɛɛ degunnen don bɛɛ dusukun tɔɔrɔlen don civiliw ka wuli ka marifa ɲiniw daminɛ ka marifaw ta marifa bɛ bɛɛ bolo marifa mana kɛ bɛɛ bolo bɛɛ diminen don o laban a bɛ kɛ bɛɛ ka kɛlɛ de ye wa bɛɛ ka kɛlɛ bɛ laban guerre civile de la ala k'an kisi o ma donc o de kama ne ka cri de cœur kun y'o ye minnu bɛ wuli la o minnu bɛ nɔ la o il faut que nin wagati in na an ka a kana kɛ marifata ye a kana kɛ an ka se ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ il faut qu'on arrive à communiquer entre nous donc ne ka kuma kun basé mun de kan et puis a basé nin yɔrɔ min fana kan Rasbat an y'a ye k'a fɔ Rasbat c'est vrai Rasbat tɛ Mali la mais Rasbat ka jugement kɛra a kɔfɛ waleya minnu kɛra jugement kɛyɔrɔ la c'était pas du tout normal k'a fɔ ko a ye u ye renvoi ɲini renvoi ma se ka kɛ olu bɛɛ kɛra c'était pas normal bon n'a fɔra o kow bɛ yen Rasbat ka mɔgɔw fana wulilen don ka tila k'a fɔ tuguni ko ka san 1 kaso di Rasbat ma san 1 kaso imaginez u b'a fɔ cogo min na dɔw b'a fɔ ko non il faut que a kan ka datugu de an y'a mɛn k'a kan ka datugu élection de kama bon n'o kuma fɔra hali n'o tɛ tiɲɛ a bɛ kɛ tiɲɛ parce que déjà an bɛ k'a ye Malu ka agression kɛra mɔgɔ si t'a dɔn mɔgɔ min Malu ka agression kɛ mɔgɔ min y'a agressé aw t'a dɔn ne t'u dɔn mais ni ko tacogo jateminɛ la k'a ye k'a fɔ waleya minnu kɛra o waleya kɛlen minnu jateminɛ a bɛ se ka hakilina di mɔgɔ ma parce que tile fila in na tɛmɛnen an kɔrɔ an y'a mɛn k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw kun farala ɲɔgɔn kan olu ka kɛnɛ kan mɔgɔ sɔrɔla yen nɔ an t'a fɔ bɛɛ don mais mɔgɔ kɔni sɔrɔla min wulila k'i jɔ k'a fɔ ko joli bɛ bɔn joli bɛ bɔn fɔli tile fila ni joli bɔnna a bɛ fɔ ko jɔn de nɔ joli bɛ bɔn et puis a fɔra joli bɛ bɔn mɔgɔ minnu fan fɛ joli taara bɔn olu de fanfɛla la tuguni o tile fila bon n'a fɔra an b'o ko la a ka tila k'a fɔ ko o tile fila k'a fana na fɔ tuguni ko ka san 1 di Rasbat ma Rasbat ni san 1 dira Rasbat fana ma Rasbat jamakulu de bɛ Rasbat kɔ aw yɛrɛ b'a dɔn Mali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jama yɛrɛ de bɛ Rasbat kɔ o san 1 mana di Rasbat ma Rasbat ka jamakulu fana ka wuli k'a fɔ k'an ma sɔn déjà an ye poste caman ye Facebook kan a fɔ ni sisan cɛ kuma caman fɔra Facebook kan dɛ mɔgɔ caman wulilen don et puis dɔw yɛrɛ ko ko n'a kɛra min bɛna kɛ a bɛ tan donc pour que o ka se ka dabila est-ce que gouvernement yɛrɛ man kan tɛ ka impliquer jamana ka lafiya la walasa o mankan in kana wuli est-ce que gouvernement yɛrɛ man kan impliquer o la gouvernement kan ka impliquer gouvernement kan ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ de b'a to n'a fɔra k'aw ka baara kɛ k'a fɔ ko Rasbat minɛli ye aw ka baara de n'aw ka baara kɔlɔlɔ bɛ taa wolo fɛn na fɛn min ka jugu ka tɛmɛ baara yɛrɛ kɛli kan n'a taara wolo Rasbat ka mɔgɔw mana wuli k'a fɔ non il faut k'an ka wuli an ka mankan kɛ parce que an tɛ fɛ Rasbat ka minɛ Rasbat minɛli ye problème ye bibi in na dɛ autorité ka gɛlɛn bibi in na dɛ a kuma ka ca kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ mais n'a kɛra tiɲɛni min don tiɲɛni a t'an si arrangé et puis balawu mɔgɔ si tɛ balawu ban kuma dɔn an bɛ balawu daminɛ kuma dɔn mais mɔgɔ si tɛ balawu ban kuma dɔn mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ taa wolo min na kɛlɛ n'i b'a natɔla ye n'i bɛ se k'a éviter ni diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn a éviter n'o ye ne b'o de fɔ maliyɛnw ye n'an bɛ se ka mankan éviter ni diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn an ka mankan éviter n'o ye parce que mauvais arrangement k'a fɔ k'an ka arranger a ka gɛlɛya arrangement ka gɛlɛya o ka fisa ni jugement ɲuman ye un mauvais arrangement vaut mieux qu'un très bon jugement donc an ka arranger an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn kan kelen fɔ Rasbat ka mɔgɔw kana se ka mankan kɛ Rasbat ka mɔgɔw ka se ka an ka se ka gouvernement ka se ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ minnu b'a to Rasbat ka minɛli bɛ se ka segin kɔfɛ a kana se ka minɛ parce que n'a minɛna a kɔlɔlɔ kama vraiment n'olu yɛrɛ sera ka bɔ teli la k'a fɔ bon maintenant an bɛ fɛ ka Rasbat minɛ mais n'a minɛna a minɛli kɔlɔlɔ kama an b'a da minɛli dabila a ka to tan wa an ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ anw ni aw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ moi je pense que o de ye baara min kan ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan sinon n'an y'an sigi k'a lajɛ Rasbat ka taa minɛ gouvernement fana k'i sigi k'a lajɛ tiɲɛni bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la et puis Malu ka mɔgɔw fana bɛɛ ka wuli anw yɛrɛw fana an bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bi Mali yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔlen don bɛɛ lajɛlen sirannen don an yɛrɛ tɛ k'a fɔ ka siran an yɛrɛ ɲɛ mais an sirannen don Mali de ɲɛ parce que Mali bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi mɔgɔ caman b'a kɔnɔ caman tɛ Mali yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ mais caman b'i yɛrɛ ka hɛrɛ de fɛ
caman bɛ pɔsi kɔnɔna de lajɛ caman bɛ i yɛrɛ ka yɛrɛbakun kɛlɛ de la anw bɛ maliko kɛlɛ la mɔgɔ caman bɛ maliko kɛlɛ la mais en réalité caman bɛ yɛrɛbakunko kɛlɛ de la malheureusement donc minnu bɛ yɛrɛbakunko kɛlɛ la an b'aw deli a y'a kɛ ala ani kira kama n'aw ma se ka kɛ ala ni kira kama aw k'a kɛ maliba kama maliba bonya kama n'aw ma se k'a kɛ maliba bonya kama aw k'a kɛ aw denw n'aw mɔdenw ka sini kumasuli kama aw denw n'aw mɔdenw ka sini kumasuli ye mun ye parce que sini ma sini ɲɛnɛma n'a a fɔra aw denw ye a n'a mɔdenw ye k'a fɔ ko nin ma kɛ aw ka mali la nin san in na aw faw tun tɛ aw mɔdenw aw faw tun tɛ aw tɔntɔnw tun tɛ yan u sera ka mun de kɛ olu yɛrɛ de ma k'a sababu ye yan ka tila ka f'u ye tuguni ko olu yɛrɛ de ma k'a sababu ye yan o ye balawu ye dɛ n badenw o ye balawu ye dɛ donc du coup o y'i denw ka kumasuli ye donc n'i ma se ka kɛ mali bonya kama i ma se ka kɛ ala ba in kama an ka masaba la ala ba in kama i k'a k'i denw ka sini kumasuli kama bɛɛ ka ŋaniya juguw bila an ka ŋaniya ɲumanw ta an ka bolodi ɲɔgɔn kɛ an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya mali kɔnɔ an ka se ka ɲɔgɔn kuma maliyɛn ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya bɛɛ ka se ka bɛɛ respecte i ka hakilina kɔnɔna la mɔgɔw lamɔyɔrɔ tɛ kelen mɔgɔw ka cogoya tɛ kelen mɔgɔw taabolo tɛ kelen mɔgɔw ka hakilinaw tɛ kelen ala ye diɲɛ yɛrɛ da ka diɲɛ kɛ ten tɔ de donc bɛɛ ka se ka bɛɛ respecte i ka hakilina kɔnɔna la mais bɛɛ k'i ka hakilina défend n m'a fɔ mɔgɔ k'i ka hakilina bila dɛ kuma in ka faamuya dɛ n m'a fɔ mɔgɔ si k'i ka hakilina bila bɛɛ k'i ka hakilina défend mais ka sɔrɔ agressivité t'a la jolibɔ t'a la marifata t'a la donc ni tiɲɛ ni hakilinaw défend tiɲɛ bɛ taa i ɲɛfɛ o mɔgɔ min ta ye tiɲɛ o tiɲɛ bɛ taa i ɲɛfɛ o a mana kɛ cogo cogo ni tiɲɛ yera wa ni tiɲɛ yera bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye ka tugu tiɲɛ kɔ bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye k'a fɔ tiɲɛ yera bi an y'a ye k'a fɔ nin de tiɲɛ ye donc bɛɛ ka sɔn ka tugu tiɲɛ kɔ o de da ka di anw maliyɛnw na ni balaw ye o de da ka di anw maliyɛnw na ni kɛlɛ ye an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi vraiment mali mago tɛ kɛlɛ la kɛlɛ bɛ nɔrɔ la an ka sɔrɔsiw sɛgɛnnen don nɔrɔ la diɲɛ don o don su bɛ ka bɔ nɔrɔ la kɛlɛ bɛ nɔrɔ la mali nɔrɔ yan fan fɛ donc n'a fɔra ko nɔrɔ chauffelen don sud fana mana chauffer ka fara o kan o ye balaw ye dɛ bon o de ye laɲini ye laɲini ye min ye nɔrɔ chauffelen don sud fana ka chauffer donc ni sud chauffera bi maintenant mankan mana wuli an bɛ don ɲɔgɔn na tiɲɛniw bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ minnu sɔnna u ka jamanaw ka tiɲɛ minnu sɔnna mankanw ka wuli u ka jamanaw kɔnɔ afiriki kɔnɔna la aw yɛrɛ ka jateminɛw kɛ n tɛna jamana tɔgɔ fɔ minnu sɔnna u ka famaw di fagali ma minnu sɔnna ka fɛn camanw kɛ aw y'a ye k'a fɔ bi bi in na u ni nimisa dan de bɛ diɲɛ kɔnɔ u nimisalen dan de don n'i sɔnna balawu ma kaban balawu kɔni kɔ ye nimisa ye fura yɛrɛ t'o la donc an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ an ka se ka bɛn kelen ma ça c'est le plus important ne ka hakili la donc o de tun don ka rectification kɛ k'a ɲɛfɔ aw ye Penzi avait le cœur serré j'avais le cœur serré vraiment ne ɲininkara walahi bilahi ne ni masa ala ba cɛ min bɔra ne da ne yɛrɛ j'étais inconscient n y'a ye commentaire de la k'a fɔ ne ye nin de fɔ walahi bilahi n kelen de bɛ na n kaburu kɔnɔ n taara ye k'a fɔ ne ye nin de fɔ commentaire de la donc ne yɛrɛ t'a dɔn tellement que jamana ko n'a bɛ nin kan a ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ jamana ko bɛ nin kan a dalen don nin kan n ɲɛ b'a la k'a fɔ tiɲɛniw bɛ ka kɛ de gauche à droite fanw bɛ ka mɔgɔ anw yɛrɛ ka téléphone tɛ jɔ téléphone tɛ jɔ i bɛ wele de fan bɛɛ fɛ nin bɛ tan nin bɛ tan a donna tan a bɔra tan n'a fɔra ko tɔgɔ dɔnni b'i la jamana in kɔnɔ i ye problème de ye et puis bɛɛ bolo anw de acteurs ye bon on peut dire ça anw de acteurs ye cogo dɔw la anw ye leaders ye c'est vrai mais n'i yɛrɛ kɔni ni charge dɔ doni dɔ tara ka da i kun doni min mɔgɔw ye danaya dɔ da i kan mɔgɔw ye bolo dɔ sin i la bolo min sinnen don i la il faut pas k'i k'olu kumasuli il faut pas que e ka se ka sigi waati min na e yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ tiɲɛni bɛ yen maintenant mɔgɔw b'i wele fan bɛɛ fɛ donc n'i ma wuli ka jɔ kɛ o waati a ma nɔgɔn dɛ faut que e de ka wuli o waati donc o de y'an wuli kun ye k'a ɲɛfɔ aw ye vraiment kow bɛ ka taa cogo min na et puis an bɛ ka taa cogo min na il faut que règlement de compte ninnu mɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ olu ka dabila parce que règlement de compte bɛ ka don ko kɔnɔna la karisa tun ye nin fɔ ne ma ka tɛmɛ ou bien karisa ye nin fɔ ne ma donc ne karisa to yen n bɛ mɔgɔ bila a la ka nin k'a la ou bien a bɛ tan a bɛ tan je pense que an mago t'o la règlement de compte ka dabila mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn lamɛn mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn kun mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn hakilinataw dɔn c'est le plus important règlement de compte ninnu ka to yen minnu yɛrɛ fana bɛ kuma u ka kumaw limité anw yɛrɛ fana minnu bɛ kuma an ka kumaw limité n'an bɛ kuma an ka kuma ni tiɲɛ sira ye an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka kuma minnu fɛ an frères de don an tontonw de don
an sœur de do an dɔgɔninw de do an yɛrɛ dɔw de do donc n'an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an kana kuma ka parce que damatɛmɛ de bɛ na ni diɲɛ fɛn bɛɛ ni diɲɛ tiɲɛni bɛɛ ye tiɲɛni caman bɛ na damatɛmɛ de bɛ na n'o ye donc pour que damatɛmɛ kana ye ko la an ka kuma min kɛra kelen ka fɔ a fɔcogo la a ka dan a fɔcogo ma mais a kana tɛmɛ a fɔcogo kan n'a tɛmɛna a fɔcogo kan o de bɛ na ni tiɲɛni ye donc an ka se ka ɲɔgɔn lamɛn an ka se ka ɲɔgɔn kun walasa jamana in ka se ka lafiya aw bɛ hakɛ to vidéo fɔlɔ min tun bilala vraiment je m'excuse ni ye kuma min fɔ a kɔnɔna la yafa ɲini bɛ filɛlikɛ caman bɛɛ lajɛlen ye n bɛ foli kɛ Mali Actu baarakɛla bɛɛ lajɛlen n bɛ foli kɛ Mali Actu filɛlibaga bɛɛ lajɛlen n bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen n bɛ Ala deli yarabi Ala ka to message ka don kulo kunnaliw la mɔgɔw ka se k'a faamu gouvernement yɛrɛ ka se k'a faamu ka u bolo sigi u kɔ ka raspas ka minɛli dabila mankan kana se ka wuli jamana in kɔnɔ cogo min na hakɛto bɛ kuma kɔnɔ salala